ne balima wu an sigi kun ye mun ye an sigi kun ye a sarafu a serefu de ɲɔrɔ an ka constitution min dilanna Asimi fɛ n'a bɛ hɛrɛ lase faso ma n'a bɛ kunnawolo lase faso ma n'a bɛ bɛɛ ka hakɛ d'a ma Buye ko nin constitution in k'ale b'a valider k'ale bɛ nin ko in na i y'a faamuya b'a la fɔ a kan an bɛ ɲɔgɔn Buye fo karamɔgɔw ka karamɔgɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ cɛ min tɛ faso dɛmɛ ni nata ye cɛ min tɛ faso dɛmɛ wari kama cɛ min b'a bɔ a yɛrɛ kun ka don faso la a sarafu a serefu de ɲɔrɔ a kumana a ko Asimi bɛ ko la k'ale b'o ko la a ko Asimi bɛ ko la ko ye danbe de ye ko Asimi bɛ ko la ko ye Mali ko de ye Buye ko k'ale bɛ nin fanga in dɛmɛ fo a ka don laban ninnu de ye karamɔgɔbaw ye nata t'u la foyi u bɛ Ala dɔn u bɛ kira dɔn u bɛ miiri sini lahara jɔ ma u bɛ bɛɛ ka hɛrɛ fɛ u bɛ bɛɛ ka lafiya fɛ an bɛ Buye fo ka waleɲuman dɔn an b'an da don Buye ka o kunnafoni na ka walawala i y'a faamuya b'a la n'an bɔra o la i y'a faamuya b'a la min ye Niger général min bɔra ka Mali nɛni ka Mali dɔgɔya Ala y'a mago sa k'a ta tiɲɛ dɔw yɛrɛ ko k'a sara dɔw fana ko k'a ma sa ko kisɛ de cira a la Ala bɛ Mali fɛ kira bɛ Mali fɛ barika bɛ Mali la i y'a faamuya b'a la ayiwa maa o maa n'i bilala Mali la Ala b'i kɔ jɛni k'i ɲɛ jɛni k'i halaki k'i bila Niger général bɔra ka Mali nɛni ka Burkina nɛni même pas une semaine mugu cira la dɔw ko k'a kun cira dɔw ko non k'a sen kari la dɔw ko k'a kɔnɔ fara la i y'a faamuya b'a la a kɔni kisɛ kɔni cira a la min kɔni soso cogo t'a la dɔ ye kisɛ cɛ a la an bɛ Ala fo k'Ala barika da n'i ko dɔ ka su tɛ ko Ala t'i ka dugu jɛ an b'an da don o la n'an bɔra yen nɔ an ka polisiw bɛ wuli ka jɔ la Mali kɔnɔ bi a ka bon hakili ma parce que an jugulamɔgɔw bi na tellement k'u dɛsɛra o bɛ ka sɔrɔdasi finiw de don sɔrɔdasi finiw ka yala Bamakɔ kɔnɔ Isa Demba Fofana k'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka étoile bila la merci beaucoup ka étoile bila Isa Demba Fofana k'i fo merci i ka étoile bila la ne balimaw min ye an sigi kun ye yan'an ka don o kɔnɔ a kunu ye vidéo kɛ yan ka yira maliyɛn bɛɛ la bɛɛ ka faire attention kɛ Ɲangi la Ɲangi tɛ Ala dɔn a tɛ kira dɔn hɔrɔn tɛ danbe t'a la a ɲɔgɔn mɔgɔ lankolon ma wolo Mali kɔnɔ bɛɛ ka faire attention kɛ Abulu Ɲangi la journaliste kolon min bɛ Mali kɔnɔ falatɔ in handicapé in i y'a faamuya b'a la so fila wuluni a bɛ bɛɛ kɔ ni mɔgɔ ye kolo d'a ma a bɛ tugu o kɔ hɔrɔnya kisɛ kelen t'a la a y'aw janto Ɲangi la ni Ɲangi jɛra i y'a faamuya b'a la a b'a ɲini k'i mago sa ni Ɲangi jɛra a b'i kumakan yɛrɛ sire ni Ɲangi jɛra a tɛ foyi ta ka ɲɛsin ma ni juguya tɛ a y'aw janto Ɲangi la dɛ danbe t'a la Buba Fane ninnu n'u ka ko bɛɛ u ka fisa ni Ɲangi ye u tugura IBK ko hali bi o bɛ IBK su ko IBK sara nafa t'a la tuguni i y'a faamuya la a tɛ se ka foyi dilan minɛ hali bi kodɔnbali ninnu b'a kɔ olu n'u ka ko bɛɛ olu fana ka fisa ni Ɲangi ye adamaden i donna ni ko min ye t'o hukumu kɔnɔ mais Ɲangi bɛ yɛlɛma komi ŋɔmi a tɛ nin fanga in fɛ a tɛna kɛ nin fanga in fɛ maa b'u kɔ komi wulu na ko bɛɛ k'i janto a la mɔgɔ si ka n'i ka kuma ɲɛnama fɔ a ye mɔgɔ si ka n'i ka gundola kuma fɔ a ye mɔgɔ si kana wele téléphone na n'i y'a wele téléphone na sini a b'i lebu i y'a faamuya wala an filɛ n'an tɛ mɔgɔ lebu n'an tun bɛ mɔgɔw lebu min ye Fanta Sise a ka laturu bɛ ne bolo yan Fanta Sise a ka laturu bɛ yan wallahi billahi suma wallahi Ala min ka bon ka kale ma ka laturu bɛ yan mais ka mɔgɔ lebu nafa t'a la ka mɔgɔ lebu billahi tɛ sa ni Ala min lebu sinon muso lankolon bɛ ne bolo yan a julankolon a bɛ yan a julankolon 12 a ba y'a wolo cogo min na a bɛ ten k'a yɛrɛ filmer k'a ɲa i ɲɛ b'a fan bɛɛ la hali a nugu hali a zɛmɛ i ɲɛ b'a bɛɛ la a yɛrɛ de bɛ téléphone ta k'a sigi a yɛrɛ la k'a bɛɛ yira komi Sidiki Jabate terimuso y'a kɛ cogo min na mais anw tɛ mɔgɔ lebu i m'a ye wa sinon n'a ka di ne ye bi bɛn n b'a di mɔgɔ ma o b'a bila mais ça sert à rien voilà k'a fɔ an balimaw ye a y'aw janto Ɲangi la bilahi e min n'a bɛ teriya la bi sini n'aw tɛ hakilina kelen na bilahi a bɛ yira diɲɛ na dɛ e min ni Ɲangi bɛ teriya la bi a bɛ k'i gundo ɲini a bɛ k'i kɛlɛ cogo labɛn a bɛ ka i y'a faamuya b'a la sini a bɛ se k'i kɛlɛ cogo min na a bɛ k'o ko ɲɛɲini k'i ka segere i y'a faamuya b'a la k'o mara i y'a faamu i janto a la bilahi
i janto a la suna man ɲi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na an sigikun kɔnɔ min ye ɲɔrɔnbu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ka diinɛ ɲɛmɔgɔ tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi mɔgɔbaw ka mɔgɔba danbetigiw ka danbetigi ala ɲɛ siranɲɛbaga a sirafu sirafa b'u ye b'u ye ko constitution min dilanna Asimi fɛ i y'a faamuya b'a la ko fɛn min b'a kɔnɔ k'a daminɛ a kun i y'a faamuya b'a la f'a sen mɔgɔw y'a bɛɛ walawala k'a di cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba ko nin ye ala tanu ye fɛn min bɛ constitution kɔnɔ ko foyi t'a kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ k'olu bɛ tiɲɛ kɔ o bɛ ala kɔ o bɛ ala kɔ o bɛ tiɲɛ kɔ ko constitution min filɛ nin ye ni Asimi y'a labɛn k'ale b'a ɲini a ka mɔgɔ bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka nin constitution voter ni bɛɛ ye nin voter Mali bɛ kɛ Dubaï ye ni bɛɛ ye nin voter Mali bɛ kɛ Amérique ye ni bɛɛ ye nin voter Malien tɛ taa tunga la tuguni parce que hɛrɛ baden de b'a kɔnɔ a hɛrɛ fɔlɔ ye mun ye ni président taara à partir de 1 an i bɛ ɲininka i ka baara kɛlen na président i taara i natɔla i ko i bɛ ji di maliyɛnw ma i k'i bɛ i y'a faamuya b'a la i ko i bɛ sira di maliyɛnw ma i k'i bɛ lakana sabati président i ko i b'an ka sɔrɔsiw bila condition kɔnɔ i y'a faamuya b'a la depuis 3 mois sɛgɛsɛgɛli bɛ daminɛ i ye layidu fɛn fɛn ta jamana kɔnɔdenw ye i y'a faamuya b'a la yanni san 1 ka dafa n'i ma baara kɛ sariya bɛ se k'i bɔ yen k'a sɔrɔ a ma kɛ kɛlɛ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ mankan ye ni danbe tun tɛ nin président na a bɛ sɔn o ma ni danbe tun tɛ Asimi na a bɛ sɔn o ma wa a tɛ sɔn o ma président n'i nana i bɛ diyagoya lakana bɛ sabati cogo min na k'an ka sɔrɔsiw bila condition kɔnɔ ka kɛlɛkɛminɛn ɲini k'a di sɔrɔsiw ma o b'an ka constitution kɔnɔ diyagoya faso ka basigili i b'o baara kɛ diyagoya n'i m'a kɛ i bɛ se ka bɔ yen a b'a kɔnɔ ne faso nafolo suɲɛ ka tɛmɛ 1000 kan i bɛ se k'i sigi kɛ kaso la an ka ɲɛmɔgɔw fɛ dɛ mɔgɔ minnu bɛ ta k'u bila ɲɛmɔgɔya la n'i ye faso nafolo suɲɛ ka tɛmɛ 1000 kan i bɛ se k'i sigi kɛ kaso la o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen peine de mort n'i ye kojuguba kɛ ka faso nafolo suɲɛ ka se 1 milliard ma e tɛ taa kaso la tuguni i bɛ taa dulon suguba la i y'a faamuya b'a la dɔrɔn min b'an bolo ka jɔ i sanfɛ bɔmu jugu o bɛ jigin ka k'i faga bɛɛ ɲɛna i y'a faamuya b'a la a diinɛ chrétien wo i y'a faamuya b'a la mɔgɔ min yɛrɛ tɛ diinɛ la o silamɛya wo i y'a faamuya b'a la an bɛɛ de hadamaden bɛɛ ka bonya i ka fɛn kɔnɔ i ka diinɛ kɔnɔ chrétien ka bonya silamɛ ka bonya min yɛrɛ tɛ diinɛ la bɛɛ ka bonya bɛɛ ka ɲɔgɔn gasi sigi komi ala yɛrɛ y'a kɛ cogo min na ala de y'an bɛɛ bila diɲɛ kɔnɔ ka liberté di bɛɛ ma ka silamɛya fɔ an ye ka kafiriya fɔ an ye ka chrétienya fɔ an ye ka nin sira yira an na sira min ka di ye i y'a faamuya b'a la i bɛ se ka taa o fɛ mais conséquence ye min a y'a bɛɛ yira silamɛya o kɔ ye arijinɛ sɔrɔli ye kafiriya o kɔ ye jahanama ye ala ye nin bɛɛ fɔ an ye o b'an ka constitution kɔnɔ Asimi nin bɛɛ dilan Buye y'a bɛɛ kalan ka ban fɛn min b'a kɔnɔ a y'a dɔn ko tiɲɛ don Buye y'a validé ka tila ka ɲini a ka mɔgɔ bɛɛ fɛ bɛɛ ka nin constitution voté a sarafu sarafa serefu de ɲɔgɔn mɔgɔbaw ka mɔgɔba tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi danbetigiw ka danbetigi cɛ min bɛ faso défend hi sabilillahi ka tila ka wari bɔ a kun ka don jamana la Buye de b'a kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka diinɛ ɲɛmɔgɔ an b'i kɔ fo saya n'i ma tiɲɛ bila anw t'i bila anw ta o de dɛ ne y'a fɔ yan ko anw tɛ mɔgɔ kɔ anw bɛ tiɲɛ de kɔ n'i ye ɲuman kɛ anw b'a lakali n'i ye juguman kɛ anw b'a lakali i kana da bonya ma dɛ hali n'i kunkolo bɛ maga kabakolo de la n'i ye tiɲɛ sira bila an jɔlen bɛ an n'an ka bere kɛnɛ k'i dasi i bɛ sira minɛ o de ye anw ta ye i ka wari t'an kɔnɔ an t'i ka barama numero dɔn an t'i ka iri numero dɔn paga faso kanu min y'an lase ɲɔgɔn ma i bɛ baara kɛ tiɲɛ de kan n'i ma baara kɛ tiɲɛ kan bere kɛnɛ b'an bolo yan depuis ala kanda ni Buye ma kuma depuis ala kanda mata ɲɔrɔ di sahel depuis ala kanda ɲɔrɔ sira bɛ taa yɔrɔ min na t'a dɔn mais Buye filɛ ne ka ɲuman min kɛ an b'a lakali foyi to constitution kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ foyi to constitution kɔnɔ ni jamana ko tɛ foyi to constitution kɔnɔ ni lafiya tɛ Buye bɔra k'a valider Buye bɔra k'a voter ka tila ka ɲini i y'a faamuya bala sɛgɛnɛ kalanden bɛɛ fɛ bɛɛ k'a voter bɛɛ ka sɔn a ma a mana se mɔgɔ mɔgɔ ma a y'a kana hali a papier dayɛlɛ biki ta dɔrɔn i k'a signé k'a bila yen a voter i ka taa ni sen 2 ye foyi t'a kɔnɔ ni hɛrɛ tɛ Buye ko Asimi bɛ ko ko la o ko ye tiɲɛ ye Buye ko Asimi bɛ ko ko la o ko ye danbe ye Buye ko Asimi bɛ ko ko la o ye hɛrɛ de ye ka ɲɛsin Mali ma k'ale bɛ nin denmisɛn ninnu kɔ
o ye ko kɛ Mali kɔnɔ cɛma kɛ an bɛ ɲɔgɔn buye fo mɔgɔbaw ka mɔgɔba a sarafu sarafa non ale tɛ kɛlɛ kɛ ko wari ka d'a ma dɛ ale tɛ kɛlɛ kɛ k'a ka place sɔrɔ ale tɛ kɛlɛ kɛ i y'a faamuya b'a la poche k'a fa wari ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa d'a ma ale tɛ kɛlɛ kɛ o la dɛ a sarafu sarafa serifu de ɲɔrɔ mɔgɔbaw ka mɔgɔba tiɲɛtigiw ka tiɲɛtigi an bɛ ɲɔgɔn bolo ala ka si ni kɛnɛya d'i ma ala ka labanko ɲuman d'i ma ala k'i miɛ an kɔrɔ walahi ni bɛɛ tun bɛ komi Buye sisan tun tɛ Mali sɔrɔ nin jugusagoya la Buye ye bɛɛ dɛmɛ tiɲɛ kan Buye ye bɛɛ mankutu tiɲɛ kan Buye ka laɲini tɛ foyi ye Maliyɛn bɛɛ ka lafiya cɛ min bɛ dɔ bɔ Ɲɔrɔndi Sahel malo sɔngɔ la ka dɔ bɔ Ɲɔrɔndi Sahel sukaro sɔngɔ la o tigi bɛ ala de dɔn sinon a bɛ dɔw bolo tɛ se k'a di mɔgɔ ma dɛ waritigi bɛɛ fatɔ ye faama bɛɛ fatɔ mais Buye ye faamaya sɔrɔ ka wari sɔrɔ ka danbe sɔrɔ ka hɔrɔnya sɔrɔ ka jama sɔrɔ ka fɛn bɛɛ sɔrɔ Buye sabalila nin bɛɛ kan a sarafu sarafa ka sabali i y'a faamuya bala jama kan ka sabali nafolo kan ka sabali silamɛya kan ka sabali hɔrɔnya kan ka sabali fɛn bɛɛ kan Ɲɔrɔndi Sahel Buye n'a ka di Buye ye bi n'a ko k'a bɛ kɛ président ye Mali kɔnɔ a bɛ k'a ye n'a ka di Buye ye bi n'a ko k'a ka mɔgɔw ka ta k'u bila place la o bɛ ta n'a ka di Buye ye bi n'a ko wari ka don bɔrɔ kɔnɔ ka taa d'a ma a bɛ taa d'a ma mais Buye ye nin bɛɛ to yen ala kama ka nin bɛɛ to yen faso kama ka nin bɛɛ to yen danbe kama Buye i sara bɛ ala bolo i bɛ ko o ko la an b'a ko la i bɛ ko o ko fɛ an b'o ko fɛ i bɛ ka fɛn fɛn kɛ anw ɲɛ b'a la taa ni baara ye an b'i fɛ bi an b'i fɛ sini a sarafu sarafa serifu de ɲɔrɔ dɔw ye kɛlɛ kɛ yan wari ma sɔrɔ place ma sɔrɔ u nana bila nin fanga la a dɔw yɛrɛ bɛ yen u tɛ kulun kun na u tɛ kulun ju la gato ma sɔrɔ place ma sɔrɔ olu bɛ kule la mais Buye ye nin bɛɛ di ala ma ka to nin fanga kɔ Ɲɔrɔndi Sahel ala ka barika don Buye la Ɲɔrɔnkaw tɛ malo san o tɛ tulu san o tɛ jaba san Buye de bɛ nin bɛɛ di Ɲɔrɔnkaw ma mun kosɔn ala ɲɛsiranya kosɔn mun kosɔn sini kosɔn bilahi ni karamɔgɔ bɛɛ tun bɛ komi Buye Mali tun tɛ halaki ta ni karamɔgɔ bɛɛ tun bɛ komi Buye sisan b'a sɔrɔ Mali kɛra Dubayi ye a ka sigida la bilahi mɔgɔ tɛ min bɛ a tɔgɔ jugu fɔ Ɲɔrɔndi Sahel k'a daminɛ kun i y'a faamuya b'a la fo a kun dɔ in i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ Buye tɔgɔ jugu fɔ a y'a ɲɛ bɛɛ ye a ye bɛɛ mago dilan a ye bɛɛ jigi tugu i y'a faamuya b'a la a ye bɛɛ sutura Buye bɛ ko min na bilahi o kɛra koba ye Buye bɛ ko min na walahi o ko kɔni Asimi da i ka sunɔgɔ Buye bɛ ko o ko la ala bɛ Buye dɛmɛ Buye bɛ ko o ko la bilahi ala b'o ko ɲɛnabɔ Buye bɛ ko o ko la o ko ala y'a valide déjà Asimi baara banna pewu nin constitution tɛmɛna ayiwa an bɛɛ lajɛlen b'a la an b'a ɲini an kanubagaw fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ constitution min dilanna Asimi fɛ an bɛɛ ka voter foyi t'a kɔnɔ ni faso jɔli tɛ foyi t'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka faso segin a danbe kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ depuis Buye ko k'ale sɔnna nin constitution ma ne ko alhamdulillah bilahi an bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ ala bɛ ka barika don a la an bɛ wuli ka jɔ fɛn fɛn na n'i ye constitution in kalan suyɛnni tɛ se ka kɛ an ka ɲɛmɔgɔ fɛ tuguni an ka ɲɛmɔgɔ n'u taara u bɛ baara kɛ de diyagoya n'i ma baara kɛ i bɛ bɔ i place la a ye taa kalan fɛn min b'a kɔnɔ a b'a faamuya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na i y'a faamuya b'a la min ye Niger comment ça s'appelle chef d'état-major ale de filɛ nin ye jugusago in sigilen filɛ dulɔmina a n'a ɲin tolen ale de filɛ nin ye Niger chef comment ça s'appelle général ale de filɛ nin ye dulɔmina dulɔ bɛ ɲini k'a faga dangaden jɔnden ala jugu faso kumasuluden bɔnɛma wolo den min ka wolo kɛra fu ye farafin fari de b'a la mɛ tubabu don ninnu de bɛ k'u baw faga k'u ka jamana di nasaraw ma ala bɛ doni da aw kun doni min b'a to n'a bɛ ɲina i y'a faamuya b'a la Nigériens kɔ anw bɛ ka koba kɛ waati min na alors que nin ka taa Asimi fo ka Burkina fo k'an bɛɛ lajɛlen fo ka tugu an bɛɛ kɔ a bɛ k'anw nɛni de a bɛ k'anw buruja de a bɛ ka nkalon ta k'aw sɛgɛrɛ ko depuis Asimi nana ko lakana ma kɛ ko depuis Ibrahim Traoré nana ko burkinabɛw bɛɛ bɛ ka sa ka nkalonfin ta k'a nɛrɛ anw na ka tila k'an dɔgɔya k'an nɛni a su ma ko a dugu ma jɛ dɔ ye kisɛ ci a la k'a nugu bɔ a nun fɛ ka nugu bɔ a kɔfɛla fɛ ka nugu bɔ a galakakolo fɛ i
i y'a faamuya bala a bɛ saya ni balo de cɛ bi o kunnafoni de bɛ ka sirikile fan bɛɛ fɛ n'i ko dɔ ka su tɛ ko ala t'i ka dugu jɛ n'i ye sarake ne bɛ tile k'a fɔ yan dɛ ni ala ye mɔgɔ bonya tugatigi kɔ n'i ko i b'a dɔgɔya malo b'a kɔfɛ ta tiɲɛ b'a kɔfɛ ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ si tɛ se ka dɔgɔya wa mɔgɔ min b'i ɲɛ n'i ko i b'a hasidiya n'i ko i b'a juguya hɛrɛ fitinin min ni ala y'o d'i ma i y'a faamuya bala a bɛ tila k'o minɛ i la i bɛ ka mɔgɔ min juguya ka taa fara o tigi ta kan n'o kɛra i lankolon bɛ to cɛ filɛ nin a bɛ balo ni saya de cɛ k'a bin mali kan mali taama sa ma ani maliw tɛ ɲɔgɔn ye sira la k'a bin burukinabew kan u m'a min u m'a bɔn ala filɛ nin k'a ta tiɲɛ dɔ ye kisɛ don i y'a faamuya bala a nun fɛ dɔ ye kisɛ don i y'a faamuya bala galaka kolo fɛ dɔ y'a sen kari k'a kun ci k'a dafara a bɛ o bɛ taa ni de la bi saya ni balo a b'o de ni ɲɔgɔn cɛ ala ka barika don tiɲɛ la bilahi tiɲɛ ye ala de ye cɛ o cɛ ni kun bɛ asimi dɔgɔya ni halaki ni ta tiɲɛ tɛ i tɛ foyi sɔrɔ cɛ o cɛ ni kun bɛ asimi dɔgɔya ka ibrahim tarawele dɔgɔya fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲi tɛ fɛn min t'a kɔnɔ tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala bin cogo t'a la dɔgɔya cogo t'a la i mana bila tiɲɛ kɔntu la foyi t'a kɔfɛ ni malo ni kumasolow tɛ asimi de nana ka afiriki kunna wolo mali tɛ dɛ asimi de nana ka afiriki bɛɛ segin a danbe kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko anw jugu fɔlɔfɔlɔ ye tubabuw de ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko anw fagabaga ye tubabuw de ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko ka anw kɛ nanbara ye ka anw kɛ falatɔ ye k'anw kɛ gɛribu ye k'anw kɛ tungalataga ye k'anw kɛ fɛn bɛɛ ye nasaraw de y'a da an kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o seereya a mɔgɔ min bɛ k'anw jugu dɛmɛ tɔgɔ jumɛn b'e la danbe kɛnɛ kan ni faso kumasuluden tɛ ani lagalagatɔ dulɔmina daji bɔla jɔn den i y'a faamuya bala yɛrɛ dɔnbali a ye asimi nani même pas une semaine kɔlɔlɔ taara y'a kɔfɛ ala ye balawu jigin a kan i m'a ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ asimi ninnu contre la e k'o laban cogo lajɛ mɔgɔ fɛn fɛn tɛ nin fanga in fɛ k'a daminɛ bacili ninnu comment ça s'appelle kasimu tapo ninnu a si jugu a fɛn fɛn tun bɛ nin fanga in contre la e k'o laban cogo lajɛ mun nafa b'u la o tɛ se ka ci ka ci u bɛɛ barika banna tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala foyi tɛ se tiɲɛ la wa ko bɛɛ bɛ laban tiɲɛ de ma ni nin cɛ in tun ma kɛ mali ye n'a tun ma jɔ a jɔyɔrɔ la diɲɛ bɛɛ tɛ tɛgɛrɛ fɔ a kun hali o don n ye cɛ dɔ ka video bila n ka fɛn sanfɛ a tɔgɔ whatsapp profil sanfɛ cɛ in bɛ faransi kɔnɔ a bɛ dulɔ min i y'a faamuya b'a la mɛ a ko asimi de ye afiriki roi ye cɛ nin tɛ fɔ gansan dɛ n'i ye dulɔminaw ɲininka ka sungurubaw ɲininka ka mɔgɔlangolow ɲininka ka bɛɛ ɲininka bɛɛ ko asimi ka wolo k'a kɛra hɛrɛ ye afiriki ma mali tɛ dɛ ko asimi ka wolo k'a kɛra hɛrɛ ye afiriki ma e man'i fa i ka dulɔ la ka taa tubabuw ka wari minɛ ko e bɛ taa asimi lagosi a dɔ y'a batari sote n'o ye nizɛri generali ye dɔ ye kisɛ d'a kun bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye ala bɛ ko la ko tɛ tiɲɛ ala ye mɔgɔ min bonya mɔgɔ tɛ se k'a dɔgɔya a nizɛri generali min bɔra ka mali ni burukina neni a bɛ saya ni balo de cɛ o b'a yira k'a fɔ cɛ o cɛ n'i ma fara asimina fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ cɛ o cɛ n'i ma fara nin ɲɛmɔgɔ ninnu na bilahi ta tiɲɛ b'a kɔfɛ ninnu ma foyi ɲini an balimaw ni ka kisi saya ma an balimaw ka kisi jolibɔ ma an balimaw ka lakana an balimaw ka hɛrɛ sɔrɔ ibrahim tarawele ani asimi o ma foyi ɲini ni nin tɛ mɔgɔ min bɛ ka nin ɲini ne ko k'i b'o tigi kɛlɛ i bɛ taa min i bɛ t'i kun fara kogo kun wa i bɛ t'i kun ci kogo la nizɛri président dɔw ye kisɛ ci a la dɔw yɛrɛ ko k'a sara mɛ an m'o kunnafoni sɔrɔ kunnafoni tiɲɛ ye min ye kisɛ kɔni o cira a la ala ka barika don tiɲɛ la asimi kɛlɛbaga si tɛ min ni ala ka di asimi kɛlɛbaga si ni ala man di cɛ in bɛ tiɲɛ de ka danbe b'a la président kunturu depuis a nana a ma voyager président kunturu depuis a nana a ma taa furakɛ jamana wɛrɛ la président kunturu depuis a nana a ma sonyani kɛ président kunturu depuis a nana a tɛ ka waso faso bɛ basigi cogo o cogo a bɛ k'o baara de kɛ ni e ko k'i bɛ bila o tigilamɔgɔ la bilahi ala b'i halaki k'i kɔ jɛni k'i ɲɛ jɛni nizɛri generali min bɔra ka an faso dɔgɔya ka bin an kan a bɛ saya ni balo cɛ dɛ
a bɛ saya ni balo cɛ mɔgɔ min ye kisɛ cɛ a la o tigi ma ye o tigi ma sɔrɔ o tigi ma dɔn a ye Asimi dɔgɔya min kɛ i y'a faamuya b'a la jinɛ dɔ a yɛrɛ yɛlɛma k'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye ka taa kisɛ don a nun fɛ a ye Asimi dɔgɔya min kɛ ala ye mɛlɛkɛ dɔw ci i y'a faamuya b'a la u ka taa balawu jigin a kan ala ka mɔgɔba bɛɛ tɛ dɔgɔya dɛ tiɲɛtigi bɛɛ tɛ dɔgɔya danbetigi bɛɛ tɛ dɔgɔya Niger président Niger général a bɛ saya ni balo cɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka hinɛ ala ka dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na ala ka nɔgɔya an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na minisima mɔgɔw la n'an bɔra minisima mɔgɔw la an ka polisiw bɛ baara min na Bamakɔ Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na an b'an da don o fana la minisima gɛncogo filɛ nin ye an bɛna yira o la dugu dɔ bɛ kɔrɔnfɛla in na n t'a dɔn a kɛra Gawo de walima a dugu kɔni ma se k'a dugu tɔgɔ dɔn olu ka population de bɔra minisima ka base bɛ yɔrɔ min na ka taa yen nɔ i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ sakase k'a bɛɛ ci ka tila k'u gɛn ka bɔ base kɔnɔ minisima tacogo bɛɛ de filɛ nin ye président k'a signé a kana signé ni jamana kɔnɔdenw bɔra ka bula don u la u ka base bɛ yɔrɔ dɔ ka gogoro kɛ k'a bɛɛ sɔgɔ u ka mobili i y'a faamuya b'a la k'a bɛɛ jeni walahi minisima bɛ yen bila fura foyi t'a la u tacogo bɛɛ de filɛ foyi tɛ se jamana kɔnɔdenw na o n'i y'a mɛn ko Mali ko population don n'i y'a mɛn ko président ko population don président y'a signé a ma signé ni population ye ɲɔgɔn minɛ jamana kɔnɔdenw ka ɲɔgɔn faamuya ka bɔ ɲɔgɔn fɛ fɛn bɛ taa min tɛ minisima ye kuma fa n'a ba filɛ président k'a signé dɛ président de y'u wele dɛ manamanakan fɔ la n da la a bɛɛ nkalonfin population bɛ se ka président yɛrɛ lataga kuma ma se minisima ma population bɛ se ka président bɔ a place la bi kuma ma se minisima ma ni Mali population sɔnna n ye n kali ala la ala min ka bon ka kalili ma minisima tɛ si Mali kɔnɔ bilahi minisima u n'u ka mobili n'u ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ n ka cɛ u b'a bɛɛ kɛ bugurijɛ ye k'a bɛɛ jeni ka bɔ yen an b'a ɲini Mali population fɛ aw jɔlen ka to wele mana bila aw ma don o don aw ka bɔ ɲɔgɔn fɛ minisima dagalen bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i y'a faamuya o la ka yen bɛɛ minɛ o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ mɛlɛkɛ ma jigi ye o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ tɛ jigi ye o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ a balawu tɛ ban o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ a kɛlɛ tɛ ban minisima delila ka taa jamana jumɛn de la n'a kɛlɛ banna o bɛ Congo depuis 1960 dagolo hali bi joli bɛ ka bɔ yen o bɛ Congo jamana kan depuis 1960 dagolo joli bɛ ka bɔ yen o taara Kadafi faga k'a ka jamana ci ani bi cɛ hɛrɛ bɛ yen hɛrɛ tɛ yen o bɛ ka Kadafi ka pétrole bɛɛ suɲɛ président fila de bɛ Libi n'an ye nin fɔ k'an bɛ bɛɛ kɛlɛ o ye Kadafi faga ani bi cɛ lafiya nana Libi yan lafiya ma na ye an bɛ ninnu gɛn de n'an bɛ sa an bɛ sa n'an bɛ balo an bɛ balo Asimi sigi ka kuluba kana pas paga signé kana foyi fɔ jamana kɔnɔdenw ils sont déterminés i y'a faamuya b'a la patrie ou la mort an bɛ ninnu gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile bilahi ni jama sɔnna u bɛ se ka hali kulu pousser ka bɔ yen k'u ka jamana jɔ ni jama sɔnna hali kulu u bɛ se k'a pousser ka bɔ yen k'u ka jamana jɔ an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ nin dugulaka ninnu ye baara min kɛ bɛɛ kɛ o ɲɔgɔn kɛ a lajɛ fo ka ne nimisi wasa a lajɛ nana yɛrɛ ye gouvernement da ale bise quoi yɛrɛ ye na ay jira ko mugo kama jɔ kunna aw bi don ya fɛ ay sabali sa an na ta ka mɔgɔ kama aya ka ala kama nata ka an kama aya ka ala kama mɔgɔ fa bi yɔrɔ ma ay ka ye fɛ bon nin dugu y'a kɛ cogo min na ni bɛɛ y'a kɛ nin cogo la o bɛ taa Côte d'Ivoire bilahi o tun bɛna don nin dugu kɔnɔ ka base tun bɛ nin dugu kɔnɔ nin dugu y'u gɛn ka bɔ ka dugu kɔnɔ u bɛna taa dugu min na n'olu fana y'u gɛn u laban bɛ taa min Côte d'Ivoire bɛɛ k'a kɛ nin kɛcogo la bɛɛ ka ninnu ladege nin dɔgɔna dugu in filɛ nin ye minisima ka base tun b'u fɛ yen nɔ o ye minisima gɛn kunu ka b'u fɛ n y'a fɔ dɛ n ko fanga bɛ jama de la population de bɛ se ka président sigi population de bɛ se ka président bɔ yen population de bɛ se ka kulu pousser ka bɔ yen k'u ka jamana jɔ Asimi k'a signé a kana signé a bɛɛ manamana kan
ni population bɔra bi hali min tɛ MINUSMA o bɛ Mali bila Mali population ka bɔ 5 millions dɔrɔn mɔgɔ million 5 ka bɔ Bamakokaw k'u ta gɛn i y'a faamuya wala Sévarekaw k'u ta gɛn Motikaw k'u ta gɛn Kidalikaw k'u ta gɛn bilahi o bɛ yen bila a bila n t'a bila a ka suma ten wa n'u y'an ka mɔgɔ kelen faga bilahi o bɛ wele CPI la n'u y'an ka mɔgɔ kelen bana o bɛ wele CPI la c'est que CPI yɛrɛ tɛ dɛ a kelen kelen mana mugu cɛ an ka mɔgɔ la bilahi e ba ka wele bɛ kɛ fu ye population b'i faga CPI taga yɛrɛ t'a la MINUSMA gɛntɔ la n'u ye kisɛ cɛ an ka mɔgɔ kelen na o y'u ta tiɲɛnen pewu o y'u ta tiɲɛnen u bɔra u ba kɔ la ka bin a mɔgɔ mɔgɔ mana kisɛ cɛ an ka mɔgɔ kelen na e tɛ bɔ o yɔrɔ la population b'i minɛ k'i kun ci k'i da fara MINUSMA gɛncogo bɛɛ de filɛ nin mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka population la décourager ni président y'a signé o bɛ taa a ma se maliyɛndenw ka bɔ a bɛɛ manamana kan population de bɛ se ka jamana jɔ population de bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ population tɛ dɛsɛ foyi de la diɲɛ kɔnɔ population mana sɔn ko o ko ma o ko bɛ ɲɛnabɔ bilahi ninnu filɛ nin u man ca kosɛbɛ dɛ MINUSMA ka base tun b'u bolo o ye MINUSMA gɛn ka bɔ yen ninnu y'u gɛn ka bɔ yen o bɛ taa dugu min na sa n'o dugu fana y'u gɛn ka bɔ yen o laban bɛ taa min Côte d'Ivoire walima Niger kuma fa n'a ba filɛ maliyɛnden bɛɛ jɔlen ka to bɛɛ de cerveau n'a ka mɔgɔw bɛ baara la n'o ye ci bila u ma waati o waati cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛɛ ka bɔ ka MINUSMA gɛn ka bɔ an fa bara o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ mɛlɛkɛ tɛ jigin kuma ma se hɛrɛ ma o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ santé na kuma ma se i ka ɲɔ sɔrɔ o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ bilahi a kɛlɛ ma ban ye wa a kɛlɛ tɛna ban n'u bɔra an ka jamana kɔnɔ san an bɛ lahidu di aw ma une semaine i t'a mɛn ko joli bɔnna une semaine i t'a mɛn ko mɔgɔ fagara i t'a mɛn ko dugu atakɛra jadisiw tɛ se ka bɔ Niger k'u bɛ don Mali kɔnɔ o banna pewu mais MINUSMA de b'an ka dugu kɔnɔ janfa bɛ labɛn su fɛ ka taa a y'a kɛ ala kama kira kama maliyɛndenw k'a ɲini aw fɛ ala kama kira kama n'an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la n'an ye ɲɔgɔn minɛ MINUSMA tɛ dɛ hali an bɛ se ka Bazoum gɛn ka bɔ Niger bilahi an bɛ MINUSMA gɛn ka tila ka Niger président gɛn ka fara o kan bilahi n'an y'an jɔ an jɔyɔrɔ la o bɛ fɛ k'an ni président de bila ɲɔgɔn na n ko kafiri ninnu u ka politique n'i m'a faamuya o bɛ fɛ k'an ni jamana ɲɛmɔgɔ de bila ɲɔgɔn na Assimi n'a y'a signé MINUSMA bɛ taa n'a m'a signé MINUSMA bɛ taa i y'a faamuya Assimi kana signé an bɛ MINUSMA lataga Assimi kana signé ka n'i da don a la population de bɛ bɔ k'a jira MINUSMA la ko fanga b'an na k'an bɛ se k'o la a bɛ kɛ fana bilahi a bɛ kɛ a daminɛna o MINUSMA bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi o bɛ ka gɛn MINUSMA bɛ fan o fan fɛ bi o duguladenw bɛ k'u gɛn bi a preuve filɛ nin ye an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka ninnu ladege nin de ye tiɲɛ ye nin de ye hɛrɛ ye bilahi nin de ye tiɲɛ ye nin de ye hɛrɛ ye ninnu filɛ k'a daminɛ cogo min na e min tulo bɛ na n'u b'aw ka dugu la i y'a faamuya la ci bila aw ka dugutigi ma a ka duguladenw fara ɲɔgɔn kan aw k'u gɛn ka bɔ aw ka dugu la o tɛ se ka kisɛ ci mɔgɔ la o tɛ se ka mɔgɔ faga u ka mobili u ka fɛn a k'a bɛɛ minɛ i y'a faamuya la ka Mali pɛntiri k'a la k'u di an ka sɔrɔdasiw ma u ka kɛlɛkɛminɛ k'a bɛɛ minɛ u la tɛnɛ mun b'u kana ka b'u la i y'a faamuya la population de bɛ se ka nin kɛ bilahi population bɛ se ka kulu i bɛ kulu dɔn dɛ kulu bilahi population bɛ se ka kulu pousser ka bɔ yen kulu min n'i bɛ ka taa kuluba i ɲɛ bɛ kulu min na population bɛ se k'a pousser ka bɔ yen k'u ka jamana jɔ kuma ma se MINUSMA ma kuma ma se MINUSMA ma an b'a ɲini an ka population fɛ cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali fɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Mali ka lafiya fɛ walahi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ Mali balawu a fitinɛ a problème a jahadisi a mɔgɔ faga nin bɛɛ de ye MINUSMA ye ni mɔgɔ min fana y'i jɔ ko MINUSMA tɛ gɛn a y'o kun ci k'o dafara o tigi ye ɲamaden de ye ala jugu don bɔnɛma wolo don maliyɛn tɛ nin dugu min filɛ nin ye o bɛ ka MINUSMA gɛn u faw tun bɛ baara la MINUSMA kɔnɔ u baw tun bɛ baara la MINUSMA kɔnɔ mais u y'a dɔn ko MINUSMA de y'an ka problème ye o jɛnna MINUSMA ka baara kɔ o jɛnna u ka sara kɔ o jɛnna fɛn bɛɛ kɔ ko MINUSMA ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ e dangaden sijugu den ma n'i jɔ ko e bɛ baara la MINUSMA kɔnɔ ko MINUSMA kana taa bilahi o don an bɛ koda ka garankɛ ma min da bagolo kan parce que mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ a bɛɛ jahadisi mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ a bɛɛ terroriste mɔgɔ mɔgɔ b'a fɔ a bɛɛ fasoden jugu MINUSMA bɛ Congo depuis 1960 bolo Congo lafiyara o ye Kadafi faga Libi lafiyara o bɛ jamana fɛn fɛn kɔnɔ hɛrɛ tɛ jigin a y'u gɛn komi wulu hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile pa paga tɛ bɔ a la
e wa o tɛ gɛn ni jama tɛ dɛ o tɛ gɛn ni jama tɛ dɛ aw minnu tulo bɛ na n'a y'a sɔrɔ ala y'i sigiyɔrɔ bɛ faransi ma walima ala y'i sigiyɔrɔ bɛ ameriki ma i ka denbaya min bɛ u bɛɛ wele ko bɔli belebeleba bɛna kɛ hakili t'a dati yɛrɛ la mɛ a dati bɛ bɛɛ ninnu ka page sanfɛ bɔli bɛna kɛ i muso wele i denw wele i ka kabila wele bɛɛ k'i sigi ni bɔli ye bɛɛ ka bɔ komi kɔnɔkulu e min bɛ ameriki bilahi n'i balimaw wele mali kɔnɔ k'u ka bɔ ka fara jama kan o t'i sɔsɔ fo ka diɲɛ dugukolo meleke o bɛ ko bɛɛ t'i ta ma ne min bɛ yan ne bɛna somɔgɔw wele bɛɛ ka bɔ bilahi mɔgɔ tɛ min bɛ n sɔsɔ bɛɛ bɛna fara jama kan o don de minisima bɛna dɔn ko ala ye kami ɲɛgɛn o don de minisima bɛna dɔn ko fanga bɛ jamana kɔnɔdenw de la o don de minisima bɛna dɔn ko perezan yɛrɛ jamana kɔnɔdenw de ta ye perezan k'a signé a kana signé ni peuple bɔra perezan ka mun b'o la perezan yɛrɛ tɛ se ka jamana kɔnɔdenw lajɔ marifa bɛ sɔrɔdasiw minnu bolo olu tɛ se ka peuple lajɔ foyi tɛ se peuple la o ye Putini ɲininka i y'a faamuya b'a la irisi jamana kan k'a bɛ siran mun ɲɛ a bɛ siran sataden de ɲɛ wa walima a bɛ siran rafale de ɲɛ wa a bɛ siran bɔmu jugu de ɲɛ Putini ko k'a tɛ siran nin si ɲɛ a tɛ siran sɔrɔdasi ɲɛ a tɛ siran kɛlɛkɛminɛ ɲɛ a tɛ siran foyi ɲɛ u k'a bɛ siran mun de ɲɛ k'a bɛ siran a ka population de ɲɛ o b'a jira k'a fɔ foyi tɛ population bɔ o ye Putini ɲininka k'a bɛ siran Amerikɛnw ɲɛ wa k'a tɛ siran Amerikɛnw ɲɛ k'a bɛ siran mun de ɲɛ diɲɛ kɔnɔ ko population population tɛ dɛsɛ foyi de la n'an ye ɲɔgɔn minɛ hali kulu an b'a pousser ka bɔ yen n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que vidéo kana janya an bɛ na an ka sɔrɔdasiw la an ka polisiw ani an ka sɔrɔdasiw o bɛ wuli ka jɔ la bɛn a ka bɔ hakili ma bilahi hali ni kɔnɔma don an ka polisiw bɛ taa c'est à dire que hali muso kɔnɔma bi bi in na u b'a minɛ k'a lajɔ ni kɔnɔ fununen b'i ɲɛfɛ cɛ kɔnɔba fara muso kɔnɔba kan an ka polisiw b'i lajɔ i y'a faamuya b'a la k'u tulo da i kɔnɔ la n'a y'a sɔrɔ ni den de b'a kɔnɔ walima ni kojugu de b'a kɔnɔ u b'a dɔn contrôle bɛ Bamakɔ bi a ka bɔ hakili ma polisiw bɛ baara la a ka bɔ hakili ma ni koli b'i bolo o b'i lajɔ k'a kɔnɔna lajɛ ni mobili b'i bolo o b'i lajɔ k'a kɔfɔri lajɛ ni d'a kɛ cogo ye ni kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la nin cogo de la polisiw kan k'u jɔ sɔrɔdasiw kan k'u jɔ gendarmew kan k'u jɔ ni d'a kɛ cogo ye n'o kɛra an bɛ kisi fɛn caman ma bilahi an ka polisiw bɛ baara la bi a ka bɔ hakili ma an ka gendarmew bɛ baara la bi a ka bɔ hakili ma i bɔtɔ wali jamana kɔnɔ ka na don an ka jamana kɔnɔ hali i ka mobili pine i ka mobili nugu i yɛrɛ min b'i ka mobili kɔnɔ kulusi bɛ bɔ i la samara bɛ bɔ i sen na i y'a faamuya b'a la duloki bɛ bɔ i la k'i bɛɛ lajɛ ni kojugu t'i bolo u bɛ sɔrɔ k'i bila i ka tɛmɛ n'i tɛ janfa la u bɛ sɔrɔ k'i bila i ka tɛmɛ i ka telefɔni kɔnɔna a bɛɛ bɛ vérifier baara bɛ yen bi dɛ o de la an ko k'an bɛ sa nin fanga in kɔ o de la an ko k'an bɛ nin fanga in fɛ baara bɛ ka kɛ mali kɔnɔ bi depuis ala ka mali da a ma deli ka kɛ bilahi i bɛ mali kɔnɔ o i bɔtɔla de mali kɔ kan k'i bɛ don mali kɔnɔ i ka telefɔni fɔlɔ bɛ minɛ i la k'o kɔnɔna lajɛ ni mɔgɔ tɛ janfa la i ka mobili kɔfuru bɛ lajɛ i ka mobili dugumala bɛ lajɛ i ka mobili pine bɛ ci k'a lajɛ i yɛrɛ min filɛ nin kulusi bɛ bɔ i la duloki bɛ bɔ i la n'i tɛ janfa la o baara de bɛ ka kɛ mali kɔnɔ bi Asimi ala ka barika di la a filɛ nin ɲɛ b'an ka polisiw la nin cɛnin bɛ ka taa n'a ka koli ye koli tun datugulen don ka meleke i y'a faamuya b'a la ka tila ka don bɔrɛ kɔnɔ o ye bɔrɛ fara carton fana bɛna fara fɛn min b'a kɔnɔ k'a lajɛ o bɛ baara la bi dɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ a filɛ denmisɛn minnu bɛ sigi gɛrɛn na filɛ bolo bɛ don pɔsu kɔnɔ u ka duloki bɛ f'u ye samara bɛ b'u sen na contrôle bɛ Bamakɔ bi mali kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ Kidali fo Kayi fo Bagunu contrôle bɛ fan bɛɛ fɛ nin de ye baara kɛ cogo ye bilahi n'aw continuera nin fɛ walahi foyi tɛ kɛ attaque tɛ kɛ foyi tɛ kɛ mali kɔnɔ mais ka bɛɛ bila bɛɛ ka don ka bɛɛ bila bɛɛ ka tɛmɛ o bɛ don ni fɛn jugu de ye o ayiwa minisima min filɛ nin u sen nɔ aw sen nɔ o bɛ taa dugu fɛn fɛn na a y'u kɔlɔsi o bɛ taa dugu fɛn fɛn na a ye caméra bolo nɔfɛ parce que olu de bɛ maramafɛn jugu di fɛnw ma an ɲɛ b'an ka polisiw ka baara la baara bɛ yen bi dɛ ala ka barika don Asimi na cɛ min kɛra mali fɛ ka tɛmɛ maliyɛnden bɛɛ kan Asimi a filɛ taxi nin ye taxi dɔ de fana ye e ɲɛ bɛ polisikɛ la taxi kɔnɔna o bɛ ka lajɛ n'a tilala o la a bɛ kulusi bɔ taxi tigi la ka duloki bɔ a la ka samara bɔ a sen na ni fɛn jugu t'a kun c'est comme ça bana jugu fɔra ye fɔra jugu ye bilahi ala ka barika don mali la ala ka barika don segukaw la ala ka barika don bɛɛ lajɛlen na baara bɛ ka kɛ bi dɛ wa i ɲɛ b'a la nin de y'a kɛ cogo yɛrɛ yɛrɛ a filɛ taxi foyi tɛ don tuguni foyi tɛ don a kɛra béton de béton
polisiw b'u sen ka so ni tile gendarmew b'u sen ka sɔrɔdasiw b'u sen ka lakana bɛ ka sabati bi a ka bon hakili ma lakana bɛ ka sabati bi a ka bon hakili ma hali musow kɔnɔma i tɛmɛtɔ o b'i lajɔ k'u tulo sigi kɔnɔ la n'a y'a sɔrɔ fɛn dɔ t'i kɔnɔ kɔnɔ ye parce que u b'a bɛɛ kɛ dɔrɔgu bɛ kunu i y'a faamuya b'a la hali kisɛ u b'aw fana kunu u bɛ sɔn ko bɛɛ de ma bilahi wa i ɲɛ b'u la u b'u yɛrɛ kɛ muso fana ye mɔgɔ jugu ninnu u b'u yɛrɛ kɛ muso ye ka bukuli don ka gurumisi don i y'a faamuya b'a la ka fɛn belebeleba dɔ siri o kɔnɔ la bɛɛ de bɛ ka lajɔ mali kɔnɔ bi bɛɛ i y'a faamuya hali misi a bɛɛ bɛ ka f'u ye bi misi wo i y'a faamuya b'a la saga tɛmɛtɔ bɛɛ de bɛ foyi tɛ k'a to mali kɔnɔ bi a bɛɛ nin b'i la o nin t'i la u ye nɛgɛ de u ye kabakurun da a bɛɛ bɛ ka f'u ye bi jigitugu masa ala ka barika mali jɔra a mɛnna an t'a fɔ k'a bɛ jɔ de an b'a fɔ k'a jɔra de jɔn delila ka nin ɲɔgɔn ye mali kɔnɔ personne jɔn delila ka nin baara ye mali kɔnɔ wa an ka polisi ninnu lajɛ tellement que courage b'u la quoi a bɛɛ den ɲɛnama a bɛɛ den siramani bilahi ayiwa a bɛɛ ka kɛnɛ asimi bɛ ka bɛɛ sara cogo la bilahi a bɛɛ falen don a bɛɛ bɛ nɛgɛ ta bilahi n'u y'a sigi u kun bilahi i bɛ taa lahara a filɛ nin ye a bɛɛ falen don a bɛɛ den siramani a bɛɛ den ɲuman wa faso kanu b'a bɛɛ la ni faso kanu t'o la o tɛ nin baara kɛ o bilahi mɔgɔ dɔw bɛ baara dɔ la i bɛ sara mɛ i tɛ baara k'a kɛ cogo la an ka sɔrɔsiw bɛ ka baara k'a kɛ cogo la bi an ka polisiw bɛ ka baara k'a kɛ cogo la ala ka barika don aw la an b'aw kɔ an bɛ aw fɛ nin de y'a kɛ cogo ye asimi kelen tɛ se ne kelen tɛ se an bɛɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ wa an b'a kɛ tiɲɛ de kan n'a y'a sɔrɔ jogo jugu tun bɛ ne la kunun n b'o jogo kolon n b'o bila poubelle kɔnɔ ka jogo ɲuman ta yanni anw ka na kɛnɛ in kan yan an tun bɛ haramu dun an tun bɛ jɛnɛya kɛ an tun bɛ ko sugu bɛɛ kɛ mɛ an nana kɛnɛ min kan an y'a bila n'i m'a bila i malo b'a d'a fɛ an tun bɛ sɔn a bɛɛ ma an tun bɛ sonyɛni kɛ an tun bɛ gosili kɛ ne kɔni ma fɛn kelen min kɛ diɲɛ kɔnɔ o ye de ka dulɔ min walima ka dɔrɔgu min ma dulɔgu min abada ma dulɔ min abada sinon an tun b'a bɛɛ kɛ hali waati min an tun bɛ malitɛda la an tun bɛ gosili kɛ k'an to malitɛda la an tun bɛ mɔgɔw gosi ye mɛ depuis an nana tiɲɛ kɛnɛ kan jogo jugu mɔgɔlankolonya an y'a bɛɛ bila ye an b'a ɲini maliden bɛɛ fɛ bɛɛ ka kɛ hɔrɔn ye bɛɛ ka kɛ danbetigi ye bɛɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan o de bɛ laban o de bɛ mɔgɔninfin to i danbe kɔnɔ o de b'a to ni barika bɛ don fɛ ko la i y'a faamu wala an bɛ an ka polisiw fo k'an ka perezan ɲuman fo Sogɛli Kokala Mayiga jigitugu minisiri min ɲɔgɔn ma deli ka na diɲɛ kɔnɔ Sogɛli Kokala Mayiga waraba k'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ye mali se ka danbe kɔnɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an b'a laban ni Vladimir Poutine o tun bɛ fɛ ka Poutine faga mɛ ala ma sɔn kira ma sɔn n'afiki ninnu don dɛ u y'a turu ta k'a da Ukraine de kun o minɛn tɛ Ukraine bolo a dɔnniya tɛ Ukraine kun hali ni ye Ukraine ni Russie ye ɲɔgɔn na bi n ko jugu de bɛ ka taa minɛn di Ukraine ma jugu de bɛ ka don yen o ye mercenaire min minɛ Ukraine kɔnɔ dan b'a la o ye américain min minɛ ka français min minɛ dan b'a la wa olu de bɛ Ukraine kɔnɔ bi i y'a faamuya wala ka dɔrɔni sugu dɔ bila ko ka taa bin Poutine siyɔrɔ kan ko o dɔrɔni ka taa bin Poutine siyɔrɔ kan mɛ ala bɛ ko min na o tɛ tiɲɛ minɛn sugu bɛɛ bɛ Russie bolo dɔrɔni natɔ dɔrɔn o y'a bɔ baara la dɔrɔni natɔla bilahi Poutine ka kɛlɛkɛminɛ o y'a natɔla ye dɔrɔn o y'a faamuya wala o y'a ci ka bɔ yen wa a cilen kɔfɛ ka bɔ yen kisɛ ma mɔgɔ bana mugu ma mɔgɔ bana foyi c'est que o y'a kɛ bugurijɛ de ye quoi i b'a dɔn ni bɔmu bɛ fɛn na ni k'i b'a ci cogo dɔ la dugu kɔnɔ a bintɔla a bɛ kasara kɛ mɛ o y'a jeni de sanfɛ k'a jeni k'a kɛ bugurijɛ ye a bɔmu n'a fɛn bɛɛ k'a bɛɛ ci i y'a faamuya la a bɛ se dugu ma waati min na a kɛra buguri de i b'a dɔn buguri kɔni mana bin mɔgɔ kan o tɛ foyi kɛ mɔgɔ la Vladimir Poutine ala b'a fɛ kira b'a fɛ a bɛ fantanw fɛ a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan ni Poutine tun tɛ sisan b'a sɔrɔ ninnu ye farafinna bɛɛ faga ni Poutine tun tɛ an filɛ ka humiliation min da ninnu kan bilaw tun b'an fa na baw faga o tun bɛ Asimi bɔ fanga la mais grâce à Poutine Afrique bɛ ka avancer Poutine ala t'a labila ala t'a labila fo ka diɲɛ dugukolo meleke Poutine y'a dɔn fantanw ye a y'a dɔn ala ye Poutine ye silamɛ de o tun bɛ fɛ ka Poutine bɔnɛ a ni la mais ala ko nin cɛba in tɛ taa sisan dɛ troisième guerre mondiale o daminɛtɔla don an bɛ dugawu de kɛ ala k'an kisi depuis dɔrɔni taara bin Poutine siyɔrɔ kan kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn b'a bolo a bɛɛ bɛ ka bɔ bi a bɛɛ bɛ ka kun da frontière kan Europe ni Russie cɛ dɔw bɛ ka bila yen comment ça s'appelle Russie ni Amérique cɛ dɔw bɛ ka taa yen Europe ni Russie cɛ dɔw bɛ ka taa Ukraine kɔni o ka dɔgɔ Ukraine présent o yɛrɛ bolila
Ukraine président depuis nous ko kɛra Amadou Ukraine a bolila ka bɔ yen mɔgɔ t'a yɔrɔ dɔn a ma segin fɔlɔ ni ye Ukraine ko bannen pewu musalaha min tun bɛ o bɛɛ banna Poutine bɛ k'a ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ labɔ bi a y'a lajɛ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn b'a bolo Satan 2 Satan 12 Satan 20 a bɛɛ bɛ ka taa frontière la kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn tun b'a bolo a bɛ k'a bɛɛ labɔ bi parce que a b'a dɔn ko Ukraine tɛ se ka nin baara jugu kɛ Américains ni jugu sago ninnu de bɛ nin ko in kɔfɛ a ɲɛ b'a ka kɛlɛkɛminɛnw tugulen na ɲɔgɔn kɔ a bɛ ka taa ka jamana frontière bɛɛ la i y'a faamuya b'a la bunteli de bɛna daminɛ sisan n'Ala ma fara an kan troisième guerre mondiale ne ma da la n'an n'o cɛ ka jan tuguni dɛ troisième guerre mondiale dun mana wuli bɛɛ b'i niyɔrɔ sɔrɔ a la an bɛ dugawu de kɛ Ala ka Poutine Ala k'a to a dusu ka jigin sinon a dusu bɔlen don an bɛ dugawu de kɛ Ala k'a to Poutine k'a sari kɛ a ka Ukraine bɔ baara la ka sɔrɔ troisième guerre mondiale ma wuli quoi sinon n ka cɛ nafolo minnu b'an ka compte kɔnɔ an b'olu dun cogo jumɛn an ye soba minnu jɔ an bɛ sigi olu kɔnɔ parce que bilahi troisième guerre mondiale kana miiri ko a bɛ dan ninnu kɛlɛ ma dɛ parce que continental min bɛ Poutine bolo continental n'o ye Satan de ye i y'a faamuya b'a la RS 28 Sarmant Satan D a bɛ fɔ de ma ko continental n'a wulila dɔrɔn kunkolo 15 de b'a la a bɛ jɛnsɛn sanfɛ de a mana bin jamana fɛn fɛn kan ɛri 4 a b'a bɛɛ bɔ a la ayiwa hali n'a ma se e ma hali n'a ma bin e ka jamana kan a kasa n'i y'a sama dɔrɔn i bɛ yelen de i y'a faamuya b'a la ayiwa hali Israël kɛ n'i y'a kasa sama hali n'i ma sa i bɛ den fɛn fɛn wolo o kɔnɔna na san 100 tɛmɛlen kɔfɛ a bɛɛ bɛ kɛ handicapé de e min y'a kasa sama i bɔkolo bɛɛ a muso n'a den a fɛn fɛn bɛ wolo diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ mɔgɔtɔ ye a bɛɛ bɛ kɛ handicapé ye a dɔw ni nun tɛ wolo a dɔw ni kunkolo tɛ wolo a dɔw ni sen tɛ wolo a dɔw ni kɔnɔ a bɛ an ɲɛ tɛ fɛn na a bɛ Japon depuis o y'a wuli Japon na bɔmu jugu in hali bi a mɔgɔ sugu bɛ wolo Japon kɔnɔ bɔmu in ka farin ka bɔ hakili ma an bɛ Ala de deli Poutine kana a dusu kana bɔ kojugu dɛ n'a dusu bɔra kojugu bila a bɛ sɔn ka fɛn jugu in ci an bɛ Ala de deli a kana fɛn jugu in ci a ka Ukraine bɔ baara la tout doucement k'a sɔrɔ i y'a faamuya b'a la a ma bɔmu jugu ci sinon a diminɛn don dɛ depuis Drone taara bin a siyɔrɔ kan bilahi minɛn bɛɛ bɛ ka bɔ a filɛ nin ye blindé hakɛ min n'a y'a bila sira kan ani Satan de hakɛ min bɔra kunu ani avion hakɛ min bɔra kunu dɔw bɛ ka taa bila Amérique ni Russie frontière la dɔw bɛ ka taa bila Russie ni Europe frontière la Ala a bɛ ka fan bɛɛ Ala k'an kisi dɛ Ala ka mɔgɔba ni k'i b'a dɔgɔya a man ɲi dɛ Ala ye mɔgɔ min bonya ni k'i b'a dɔgɔya a man ɲi bilahi an kɔni depuis Poutine dimina ne kɔni sinon ne ma se ka sunɔgɔ parce que mɔgɔ t'i ta waati dɔn troisième guerre mondiale mana wuli n ka cɛ an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la an bɛɛ ka Ala deli an ka kɔlɔsi sama bɛɛ ka kɔlɔsi sama sinon an ka compte falen don warimugu la sobaw jɔra hali an m'olu diya bɔ fɔlɔ ni troisième guerre mondiale nana wuli k'an to kuma ma se an minnu bɛ Faransi yan Ala de bɛ fara an kan sinon a ma nɔgɔ wala a ma nɔgɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala kana kɛ Ala ka a to i y'a faamuya b'a la Ukraine ni Russie kɛlɛ ka ban ka sɔrɔ a tɔɔrɔ ma se mɔgɔ si ma sinon ni troisième guerre mondiale wulila dɔrɔn o ye Bilali ka buru fɛlen quoi parce que kɛlɛkɛminɛn juguba bɛ Amérique bolo a bɛ Russie bolo a bɛ Européen bolo a fɛn fɛn mana i ta wolo n ka cɛ a tɔɔrɔ bɛ se bɛɛ ma Ala k'an kisi troisième guerre mondiale ma voilà o tun ye bi ta ye an bɛ bi ta bila yan Jaba Baraji k'i fo k'i waleɲuman dɔn Zeska Meta an ka foli b'i ye mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya nin sira in an t'a bila ni Ala na kira sɔnna hali ni kunkolodimi bɛ an na senkorobadimi bɛ an na kɔnɔdimi bɛ an na hali n'an bɛ ka tagama de komi Zako i y'a faamuya b'a la an bɛ n'an sigi yan k'an faso defa i y'a faamuya b'a la hali ni an bɛ bere de minɛ walahi an tɛ ɲinɛ an faso kɔ wa an tɛ nin sira in bila anw ye marakaden halalaw de ye fils de Baguni Ɲame den fɛn fɛn sɔrɔla Baguni danbe bɛ a la den fɛn fɛn sɔrɔla Baguni n'a donna ko ko la bi la a b'a ko sama fo tapi an tɛ sonyɛni ɲɛdɔn an tɛ kalabanci ɲɛdɔn Baguni bɛ baara dɔrɔn de kɛ an ka dɔgɔtɔrɔso an yɛrɛ don an ka sira an yɛrɛ don an ka kɛnɛya an yɛrɛ an ka fɛn bɛɛ an yɛrɛ an bɛ baara de kɛ n'anw donna ko ko la an ka ca an b'a sama de fo tapi ka Baguni cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔw ne ye ne yɛrɛ fa ka dugu ye k'a bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya an jɔlen ka to an ka ɲɔgɔn minɛ hɛrɛ bɛ nin kɛlɛ in kɔfɛ lafiya bɛ yen basigi bɛ yen kunnawolo bɛ yen tungala taga u bɛna ban pewu an ka sanu bɛna kɛ an ta ye an ka jama bɛna kɛ an ta ye i y'a faamuya b'a la an ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ an ta ye mais yan'a ka kɛ an ta ye a tɛ taa sɛgɛn kɔ
yana ka kɛ an ta ye a tɛ taa gɛlɛya kɔ an jɔlen ka to sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na an kana sɛgɛn an kana ɲina hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalam ne bi bɔra la fo mardi parce que an bɛ kalo min kɔnɔ n'o ye mai ye a feere ka ca ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an bɛ kalo min kɔnɔ n'o ye mai ye lundi min fana bɛ ka na o sɔmɛlen don ni sɔmɛ dun fɔra ye o ye lafiya don ni profite don de lundi min bɛ ka na ni ala na kira sɔnna an tɛ ye kɛnɛ kan o fana bɛ bɛn feere ma o fana don sɔmɛlen don ni ala na kira sɔnna an b'a lafiya nin kalo kɔni nin ka di kosɛbɛ lundi fila o bɛɛ kɛra feere ye alhamdulilayi rabbil alamin an bɛ ala fo k'ala barikada hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala k'an sɔn minan fa hakɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ Seydou Sissoko k'i fo k'i waleɲuman dɔn